ɲɛna n bolo, mais kow tilala ka tiɲɛ. O bɛ kɛ. Donc ko tiɲɛnen, jama cɛrila. O de kama an b'a fɔ kuma na, ko ka di tuma min na, maa minnu bɛ na, kana sɔn a bɛɛ ye dɛ, a bɛɛ tɛ maa ye dɛ. A bɛɛ tɛ maa ye. A bɛɛ, bɛɛ n'i nakun don. Ni ko gɛlɛyara de, i bɛ maa minnu ye, olu de ye maaw ye. A ye minɛ fo maaw nana, a ye minɛ fo maaw nana, fɛn bɛɛ kɛra o minɛli in kɔnɔ. O de kama n b'a fɛ, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala kana n k'a ma fitiriwale wa, Ala kana n bila ka foyi kɛ min bɛ ale tɔɔrɔ ne kɔrɔ. Bukari bɛ se ka mɔgɔ mara, a bɛ se ka du mara, a bɛ se ka ɲamakala mara, walahi a bɛ se ka dugu mara. A bɛ ko dɔn, denmisɛnnin don, nka a bɛ ko dɔn. Fɛntigiya ni kodɔn tɛ kelen ye dɛ. Fɛn ye garisɛgɛ de ye, Ala b'a di mɔgɔ dɔ ma, nka a tɛ kodɔn d'i ma. Walahi Bukari bɛ ko dɔn, Bukari bɛ ko dɔn. N bɛ ka kuma, n bɛ ka min fɔ, ani minnu jɛra, u b'a dɔn n b'a la ka kuma min fɔ. A ye fɛn kɛ n ye ɲamakalaya kɔnɔ, fɛn minnu hali kunu anw m'a mɛn k'a fɔ k'a kɛra ɲamakala ye. N m'a mɛn tariku la, n m'a mɛn fila tariku la, n m'a mɛn maraka tariku la, n m'a mɛn bamanan tariku la k'a fɔ ko dɔ y'a ɲɔgɔnna k'a kɛ ɲamakala ye. A tɛ k'i ma baasi ye. O tɛ kɛ baasi ye. Nin ye gɔni de ye, nin ye ne ka dabakala de ye, n ka marifa don. N bɛ balo a la, n musow bɛ balo a la, n denw bɛ balo a la, maa minnu dayirimɛ sɛbɛnnen bɛ n na, olu bɛɛ bɛ balo a la. Ni maa y'o ta k'a d'i ma, a y'i dɛmɛ i ka baara la, a ye farifoni d'i ma i ka baara la, kodɔn kɔnɔ, a y'a yir'i la ko i ɲɛsin nin baara in ma. Mais a y'a di yan cogo di? Gɔni dilanna filɛ Jikɔrɔni, a tɔgɔ ye ko Sidi Kuyate. N b'a fɔ n dɔgɔnin don wa, u Sisɔgɔ bɛ Bankɔni kulu sanfɛ. Gɔni dilanna don. Jeli Kabini, Ala ka hinɛ a la, Badalabugu, a tun bɛ gɔni dilan. Jeli baba ninnu ka gɔni, alimami ninnu ka gɔni, Ala ka hinɛ. N'i ser'u ma, i b'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka jiriba tigɛ, u bɛ gɔni bara dɛsɛ ka bɔ a la. U bɛ taa misi golo san sugu la, misi fagalen kɔfɛ, misi fagalaw fɛ, u bɛ taa golo san ka na o de kɛ gɔni na. Mais Bɔkari ko, a ko n bɛ gɔni dilan i ye, i ka gɔni jiri ti kɛ foroba jiri ye k'a fɔ ko jiri filɛ nin, an ka gɔni jiri dɔ bɔ a la. Non, non, o ti kɛ. Mɔgɔ de bɛ wuli kɛrɛnkɛrɛnlenya ma ka t'i ka gɔni jiri bɔ. I y'a faamu? Ni o gɔni jiri bɔra, a bɛ bɛn bara hakɛ min ma, a b'o bara hakɛ dɛsɛ k'a kɛ gɔni bara ye. An bɛ mɔgɔ wuli ka taa garabali la. N'a tigi taara garabali min na, a b'a lajɛ misi min dawula ka bon ni yen misi bɛɛ ye, a ka kɛ misi jɛman ye, o de bɛ san fana. A bɛ kan tigɛ i ka so kɔnɔ, a y'a sogo bɛɛ ni maaw la. Ale mako bɛ golo in de la, ko golo in ka ta, a ka kɛ gɔni ye. N'a tɔnin tora, an ka taa fili ji la, a kana kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka gɔni dilan. Bɔkari y'o kɛ ne ye, a gɔni bɛ n bolo. Bɔkari ba y'o kɛ n ye, Jajaba den y'o kɛ n ye, Kunboyi mɔden y'o kɛ n ye, Faɲɔjɔ den y'o kɛ n ye, Sirandu Sali den y'o kɛ n ye, Mamadu dɔgɔnin, Sekinɛba dɔgɔnin, Musa kɔrɔkɛ, a ye nin kɛ n ye. Min bɔra Denba Jaja la, filamuso fila cɛ ani ɲamakala caman jigi, Bɔkari Jaja, a ye nin kɛ Kibili Denba ye. Dagolo salen kɔfɛ ka san kelen kɛ, a ko Denba, Dagolo tun bɛ to ka fɛnw d'i ma, parce que Dagolo y'a daminɛ n ye don fɔlɔ min na, n nana lisi jira ale de la, a diyara a ye, a nisɔndiyara. Jatigi hasidi tɛ, jatigi jugu tɛ. A ko Dagolo tun bɛ to ka min k'i ye. Dagolo salen ka san kelen kɛ, a ko Dagolo tun bɛ to ka min k'i ye, a ko bɛ cogo di? Ne ko Bɔkari, adamaden, i yɛrɛ kalannen don, i bɛ ko dɔn. N'i bɛ balo la, i ka nafolo y'i ta ye, mais n'i tɛ yen, i y'a ɲini ka bila i denw de ɲɛ, olu de sago b'a la. Donc baara cogoya yɛlɛmana, nka jigiyaw bɛ yen an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, an ni Dagolo ka famille ni ɲɔgɔn cɛ, an n'a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɔkarila ninnu, a ka ca, n tɛ se k'a bɛɛ fɔ yan. Jigiyabaw b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. N ko mais u ye fɛn ninnu caman jɔ jɔ. O ko n'a tɔgɔya ye. Voilà, o ye baara, jigiyaw ma tiɲɛ. A ko Denba, n y'a mɛn. Don dɔ la, a ye n wele, a ko n y'a ta i ye. A y'o jigiya ta. A y'o ta. Dagolo ta fini kun t'a la, ale ta san o san, n ka denbaya bɛɛ ka fini san o san. Bɔkari ye layidutigi ye dɛ. Ne ye Ame Sumunu ta, Ala ka hinɛ a la, n k'a ka na n dɛmɛ, an bɛ kasɛti dilan Bɔkari ba ye. Ne ye Ame Sumunu Babani Kɔnɛ. Ame Sumunu Milimo fa, Ala ka yen. Kosɛbɛ. Kuma in bɛ mun nɔfɛ? Dɔ b'i ɲɛnama fɛ, nka n'i sara, a mago t'i kɔ la. N'i y'o ye mɔgɔ la, mas i bɛ fɛ ka te min na, i te min, nka i kana i jigi sɛmɛ a la. Mais munna ne bɛ da Bɔkari la? Parce que ani mɔgɔw jɛra ne ɲɛna k'u to balo la, o mɔgɔw salen, a bɛ ne yɛrɛ ci o famille ma. Donc o b'a yira ne la, min bɛ sa min ɲɛ, ne n'ale fila la, Ala de b'o dɔn. Donc n kɔni jigi sigilen don k'a fɔ ni n tɛ yen, cɛ dɔ bɛ yen min bɛ se k'a janto n ka du la. San o san, min tun bɛ di Ame ma, san o san a b'a di ne ma, n bɛ taa n'a ye. Ame diɲɛ ye n seere ye, n'o ye Musa ye.